a hakɛw dɔnnen don, yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona, u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere ɛlɛtirikiw fili de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMS ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la. Tarata desanburukalo ale tile 30 san 2025, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na, baabu min ye Tumutu ta janjo ye, an bɛna na an da don o la. Buguni ye se sɔrɔ san 2027, o biennale fana bɛna taa kɛ Buguni. Kakɔlɔw ka festival kuncɛra Kayikaw fɛ yen. Menaka gouverneur ko ko min ye ekɔli karamɔgɔw ye, k'u ka taa yanni janvier kalo tile 5 cɛ, nɔn tɛ u bɛ bɔ olu ka jate la. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔw, olu bɛ senna kiiriko ta bunakun kan sa. Maître Muntaga Tall, ale tun ye sɛbɛn minnu don kiiriko la kunun, ko ko CNT maa minnu bɛ yen, k'olu ka kiiri ma se ka sigi sen kan, sabula ko kiiritigɛla yɛrɛ y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila min na, hakɛ min bɛ fɔ sariya kɔnɔna na, k'o banna. O kɔrɔ ko nɔminɛli tɛna se ka kɛ olu nɔfɛ. Min ye Paramuf ye, o fana baaraw bɛ senna kiiritigɛlaw bolo, nka maa maa jalakilen don, u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ ka f'olu ma, k'o tɛ tiɲɛ ye bi, o tɛ tiɲɛ ye sini. U n'u ka daluyaw ale ni chambre criminelle ɲɛkɔrɔla la, pôle économique la, an n'an da don o fana na. Maître Muntaga Tall, ale ka laseli b'an bolo a kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin kiiri ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Farikolo ɲɛnajɛ, sɛgɛw u taara ɲɛ, nka sɛgɛw ye maaw jigila misɛnya kununko kosɛbɛ. Farikolo ɲɛnajɛ tɔw fana minnu bɛ yen sa, n'o ye Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na ye, an n'an da don la. An ka jeu pronostic k'o jaabi fana di. Nin ye an sigikan ye bi k'an to Bamakɔ yan. Min ye biennale ye, ale kuncɛra. Falaye Keyita ani ne yɛrɛ, an seginna ka na Bamakɔ. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Biennale san 2025, a kuncɛra kari tɛmɛnen. Ntolati kɛnɛ min n'o bɛ Tumutukaw fɛ, n'o tɔgɔ dalen don Baba Alikayiru la, nin kalo in tile 28, jamana fanga ɲɛmaa, n'o o ye premier ministre ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan, ani minisiri wɛrɛw taara ɲɔgɔn fɛ. Min ye turupu kɔni sa, olu ye tile 12 baara kɔfɛ, ɲɔgɔndanw su 9 kɔfɛ, min ye marabolo 19 ka fara Bamakɔ kan, olu kɔni y'u fasa fili kaki seko ni dɔnko ale taabolow bɛɛ lajɛlen fɛ. Dɔnw bɛ a la, dɔnkilidaw b'a la, laadala dɔnw bɛ a la, laadala fɔlifɛnw olu bɛ a la, ka taa se ɲɔgɔlɔn ma. Maa 9 de kun sugandira, n'olu ka ɲɛmaa ye dɔkitɛri Fode Musa Sidibe ye, k'u ka jalatigɛli kɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, jaabi ɲuman bɛ se ka di cogo min. Baaraw kuncɛlen, an y'a ye k'a fɔ min ye jury maaw ye, u kɔni ye donbolomisɛnninw caman kɛ. Maa mun bɛ yen n'olu ɲɛna orchestre la ni bɛɛ lajɛlen ye, u y'olu maaw di. Min ye Buguninkaw, Kulukorokaw ka clavier fɔla, Bamakɔ clavier fɔla, ale ye se sɔrɔ la. Orchestre ɲuman kɛra Buguni ye. Maa min bɛ n'o ye sungurun ye, n'o kɔni sera ɲɔgɔlɔnbɔ la ka tɛmɛ bɛɛ kan sa, o ye Fatumatu Diko ye. Ale yɛrɛ jouera Menakakaw olu fɛ. Muso min bɛ n'o ka fɔlifɛn fɔcogo ɲɛna ni bɛɛ lajɛlen ye, o fana ye barika ye ka bɔ Tumutukaw fɛ yen. Min ye Buguninkaw ye, olu ka denmisɛnninw fana y'u bolo fa k'a to. Nara dennincininin min n'o ka dɔgɔnin bɛɛ, n'o ye Aminata Kone ye, ale kɛra dɔnkɛlaw la walen ye. Nin bɛɛ lajɛlen dilen kɔ ka ban sa, u nana don min ye jaabi yɛrɛ, ale sɔrɔla cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ni o ye k'a daminɛ sa jɔyɔrɔ fɔlɔ la fo ka taa se sabanan ma. Yanni an ka jaabi bɛɛ lajɛlen di maaw ma sa, u y'a yira k'a fɔ seko ni dɔnko taabolo duuru min bilara, ɲɔgɔndan bilara min hukumu kɔnɔna na, a jaabi kun fɔlɔ, o kɛra caciri ye. Caciri la, a yira k'a fɔ ko Kayikaw ka caciri, k'o de kɛra fɔlɔ ye, Joyila kɛra filanan ye, Moti kɛra sabanan ye. O kɔfɛ, min ye orchestre ye, fɔlɔ o kɛra Kulukoro ye, Buguni kɛra filanan ye, ka Tumutu kɛ sabanan ye. Min ye an ka laadala fɔlifɛnw ye, ka fɔli kɛ ni olu ye, o fɔlɔ u y'o kɛ Tumutu ye, filanan kɛra Joyila ye, sabanan o kɛra Buguni ye. Min ye an ka laadala dɔnw ye, o jɔyɔrɔ fɔlɔ dira Buguni ma, filanan kɛra San ye, sabanan o kɛra Ɲorokaw olu ye. Min ye solo de chant ye, dɔnkilida, o jɔyɔrɔ fɔlɔ o dira Kulukorokaw ma, filanan o dira Tumutu ma, sabanan o dira Kayiba Jabate ma. N'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa, jɔyɔrɔko ta nasira fɛ, i bɛ se k'a ye k'a fɔ sa, jury ka jate kɔfɛ, olu y'a yira k'a fɔ ko min ye kuruko ta nasira la sa, fala ye min fɔra an bɛɛ lajɛlen ɲɛna ye ko bɛɛ lajɛlen tun kan ka kuru 125 de ɲini. O la, Tumutu ale kɛra sabanan ye, ale ye kuru 85 sɔrɔ. Min bɛ da o kan, o kɛra Joyila ye, o ta kɛra kuru 90 ye. Min ta cayara n'o ta ye sa, n'o kɛra fɔlɔ ye, o kɛra Buguninkaw ye, olu ye kuru 92 sɔrɔ 125 sanfɛ. Nka fala ye, jury, u y'u ka jury baara kɛ, nka an fana ɲɛ tun bɛ yen fo an ka fɛn dɔw fɔ mɔgɔw ka se ka u faamuya. Maa maa ye biennale ye k'i ma Kulukoro ye classement la, i bɛ ɲininkali kɛ ka da ko caman kan. Kulukoro, n'i y'a jateminɛ nin waati laban in na, Kulukoro marabolo ni maradenw ni mara kɛcogo ni mara ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo Kulukoro, fala ye, u ye baba de don denmisɛnninw ka ko la. Tulonkɛ fɛn fɛn bɛ yen, Kulukoro guvɛnɛri a y'a bɛɛ ta k'a da ni kan. N'u ko fɛn o fɛn yaasa denmisɛnw ka se ka bila bɛrɛw kɔnɔna na, a b'a ɲini ka di u ma. N'i hakili b'a la, nin y'a san 2 ye, super coupe Asimi, Kulukoro de bɛ ka wuli k'i jɔ n'a ye. Fala ye, baara de bɛ kɛ, labɛnw de bɛ kɛ, denmisɛnnin ɲɛnamaw de bɛ ɲini minnu n'a ka kan k'olu sugandi k'olu bila a la. Kulukoro y'o kelen de fana kɛ k'a ka denmisɛnninw bila internat la k'u labɛn, ka orchestre minɛnw ɲini ka d'u ma, ka musaka di. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o tun ye ko ye, Kulukoro y'a bɛɛ lajɛlen labɛn. Fala ye, kɛnɛ fana ka Kulukoro min bɔra ka yira an na, tiɲɛ na, jury y'a ka juryya baara kɛ. Nɔ tɛ, hali Tumutukaw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'olu ni jɔyɔrɔ sabanan man kan, nka denmisɛnw ka tulon don. Nka fɛn caman bɔra fala ye juryw ka ko in na. Fɔnkɔɲɔgɔnkɔw yera a la, gɛlɛyabaw yera a la, kuma caman bɛ yen, ko caman bɛ yen, o kɛra. Nka min ye jamana ɲɛmaaw ye ani Tumutukaw yɛrɛ ye fɛn minnu fɔ, o kama maaw ma misɛnyaba ta ka ɲɛsin Tumutu biennale ma. Fala ye, kun caman na, i b'a kun fɔlɔ daminɛ min na, marabolo o marabolo ye biennale bisimilali kɛ, fala ye, marabolo kelen o kelen ni bɛ taa, i ni maa 120 de bɛ taa. Tumutu t'a la, u y'a bɔ maa 120 na ka na kɛ maa 90 ye. Tagali bɛ ka se tuma min na, a nana kɛ maa 50 ye. O ye yɛlɛmaba don ko la. Ɲɔgɔndan bɛ kɛ fɛn seegin de ni ɲɔgɔn cɛ, nka u ye saba sama ka bɔ a la. An ka laadala fɛnkɔrɔ minnu bɛ yen n'an b'olu yira maaw la, n'a fɔ ma ko œuvre d'art, u y'o bɔ a la. O kɔfɛ, maaw bɛ dɔn min kɛ, n'a fɔ ma ko ballet à thème, u y'o bɔ a la. Ka n'i jɔ ka dɔnkili da, min ye chœur ye, u y'o bɔ a la. Fala ye, jury ale ni ko labɛnnaw, degun caman yer'u ka baara la, majɛ caman yera a la, fɛnw yɛrɛ yera zen biennale la, a ye maaw kamana gan. Sabula biennale yɛrɛ sigikun ye min ye, an ka marabolo maaw ka na ni seko ni dɔnkow ye, nka fɛn wɛrɛw taara ye Tumutu biennale la, minnu yɛrɛ labɛnw n'u kɛcogow tun ɲini ka na tɛmɛ biennale yɛrɛ kan. Waati dɔ la, maaw tun b'u yɛrɛ ɲininka n ka taa mun na ka mun to, k'a sɔrɔ bɛɛ taa kun ye biennale jate de ye. Donc an kɔni bɛ min fɔ jury, tiɲɛ na, anw bɛ se ka fili dɛ, nka anw ye min y'an ɲɛ na, Kulukoro kun ni jɔyɔrɔ ka kan. Kulukoro ye baara kɛ, Kulukoro y'a se yira, wa bɛɛ lajɛlen kun danganalen don k'a fɔ ko Kulukoro ani jɔyɔrɔ dɔ ka kan. Nka jury ale de ye nin baara in kɛ tancogo la. A jury kelen in fana, Falaye, a ye laɲiniw kɛ. A ka laɲiniw na, a y'a yira k'a fɔ ko min ye biennale ye, Mali bɛ dɔn ni taamasiyɛn minnu ye, n'o ye Mali drapeau ye, Mali hymne national, Mali jɔnjɔn n'a fɛn ma ɲɔgɔlɔn tɔ fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ, Falaye, ko maa maa n'i bɛ ɲɔgɔlɔn kɛ walima n'i bɛ fɔli ni fɛn kɛ, i ka olu minɛnw tali sen bɔ a la, sabula an ye hymne 7 de jɔ, an ye hymne 7 de jɔ su kɔnɔnaw la yen. Donc a sɛgɛn barika ka bon. Ani minnu fana bɛ taa drapeau ta, Mali drapeau ta, ka taa sɔrɔdasiw ka minɛnw ta ani fɛn wɛrɛw, u ko ko siɲɛ wɛrɛ a ka jateminɛ olu ka sen bɔ a la. Jury ko fana ko ni Ala sɔnna a ma, yanni biennale wɛrɛ cɛ, fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan, hakili jagabɔ ka kɛ biennale yɛrɛ kɛcogo ɲuman a n'a labɛncogo ɲuman na. Hakili la k'a fɔ ko kuncɛli la, premier ministre ye jaabi dɔ di o la fɔlɔ, Falaye. O ye mun ye? Biennale wɛrɛ min bɛna na kɛ, yanni an k'a kɛ taali ye ko parce que an kan ka taa, u y'a lasegin ka na n'a ye Buguni. San 2027, an bɛ taa ban ni mɔnɔncɛkaw fɛ yen. N'an bɔra yen, san 2029, n'Ala ye an si jɔ k'a kɔnɔ, o bɛ taa kɛ Megetan kɔnɔna na, Kulukorokaw fɛ yen. Min ye san 2031, o dira Gawokaw ma. Falaye, fɛn caman de bɛ yen min kɛra biennale in na, ko caman de bɛ yen min ma dafa biennale. Min yɛrɛ ne dabali ban, hali sofɛriw ye grève kɛ biennale la. Sofɛri minnu taara ka baara kɛ, u ye grève kɛ. Nka Falaye, nin bɛɛ la, fɛn saba bɛ yen, an k'olu fɔ, an kana ɲinɛ olu kɔ. A fɛn fɔlɔ ye mun ye? Tumutu dugutigiw, Tumutu kabilatigiw, Tumutu dugulamaw, Tumutukaw yɛrɛ, u ye min kɛ depuis Ala kɔni ka ne da, ne m'a ye biennale la. Falaye, an segintɔ, marabolo minnu bɛ yen n'olu ma foyi sɔrɔ, foyi bagan na, Falaye, o ye misi 5, saga 3 ye. N tɛ dɔw ta ye 7, 8. Balo sen t'o la, dumuni sen t'o la, bonya sen t'o la. A ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ biennale la nin san 10 laban in na. N'i y'a mɛn jatigiya yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, Tumutu dugutigiw, Tumutu alimamiw, Tumutu musokuntigiw, a kamalenkuntigiw, a ɲɛmaaw, a duguden minnu bɛ jamana wɛrɛw la, Falaye, u y'u wuli ka jɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ donna Tumutu kɔnɔ biennale la, i bɛ se ka fɛn wɛrɛ kɔni fɔ, kɔngɔ kɔni tɛ. An kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn o la. Falaye, fɛn filanan ye mun ye? O ye cɛsiri min, wulikajɔ min kɛra denmisɛnninw yɛrɛ fɛ, n'o ye turupuladenw ye, k'u fasa ja. Gɛlɛya n'a ta bɛɛ, dɔ bɔr'u la cogo o cogo, ko gɛlɛyara cogo o cogo, denmisɛnninw yɛrɛ y'u jija ka se ka ɲɛnajɛ di an ma, ɲɛnajɛ min n'a niveau yɛlɛla ka tɛmɛ Mɔpiti ta kan kosɛbɛ a baaraw kɛcogo la. Parce que n'i y'a jateminɛ dɔrɔn, Motikaw fɛ, Falaye, min tun ye fɔlɔ ye, o tun ye Segu ye, ale ma ye zen. Nka min tun ye sabanan ye, n'o ye Joyila ye, ale kɛra filanan ye. Filanan, o kɛra fɔlɔ ye. O kɔrɔ ko mɔgɔw ye baara kɛ. Kulukoro min kun tɔgɔ kun tɛ foyi la Moti, ale nana a yɛrɛ sɔrɔ nin ko in fana camancɛ la, ka se ka na ni orchestre ɲuman ye, ka na ni dɔn ɲuman ye, ka se ka na ni ɲɔgɔlɔn ɲuman ye. Hali n'o y'a sɔrɔ jury ma sɔn Kulukoro la, Kulukoro kɔni ye min yira jama ɲɛkɔrɔ, jama ye min ye, miiriya min bɛ mɔgɔw la, mɔgɔw ni hakilina min taara, Kulukoro kun ni jɔyɔrɔ ka kan nin ko in na. Nka jury de y'a jalatigɛ tancogo la k'a kɛ tancogo la, Falaye. O mana tɛmɛ ka bɔ yen, fɛn wɛrɛ min bɛ yen n'an b'o foli kɛ kosɛbɛ, Falaye, o ye wolomasiri tabaw ye. Ni maa maa taara Tumutu, i ni hakilisigi nana, i ni lafiya nana, foyi ma tunu i bolo, maa ma degun, maa ma se maa ma, hali kala ma maa waasi, Ala barika la, ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, tile kalo kelen kuturu dafalen, an ka sɔrɔdasiw de y'u jɔ u jɔyɔrɔ la, Falaye. Su ni tile, olu de tun bɛ yen. I ye sɔrɔdasi ye o, i ye gendarme ye o, i ye sapeur pompier ye o, i ye polisi ye o, i ye eaux et forêts ye o, i ye douanier ye o, ɲangadu n'a ka cɛdenw, Falaye, u ye fa bɛɛ lajɛlen, u y'a lakana. An kan ka olu de fo kosɛbɛ, sabula n y'a mɛn gɔngɔn 5, ntɔrɔn 2 de bɛ dugu la. K'a fɔ ɲɛmaaw ye, anw ye min ye Tumutu biennale la, ni biennale tora ta, biennale ko bɛ ban. Ka da mun kan? Farankan minnu yera Tumutu biennale la, n'o tora senna, a farankan barika mana bonya ni ɲɔgɔndan ye, mɔgɔw taakun ye min ye, a b'a tiɲɛ. Wa denmisɛnnin minnu fana b'u bolo k'u bɛ k'olu don ko ka taa bila ko ɲɛnabɔli la, Falaye, u t'a ɲɛdɔn. N yɛrɛ y'a mɛn kuma dɔ senfɛ ko dɔ kun ko ka rap yɛrɛ don ɲɔgɔndan na. An ko ale m'a dɔn biennale sigikun ye min ye, ale ma biennale ko faamu hali bi. Kɛnɛ kan yen fana, an ye fɛn dɔ ye, an m'a dɔn k'a fɔ o sera ka kɛ cogo min, Falaye. San Laban seko ni dɔnko laban san, o jaabi taara di yen ka région ta k'a fɔ ko olu ye fɔlɔ ye, dɔ ye filanan ye, dɔ ye sabanan ye. Ɔ, biennale yɛrɛ dun fana ye ɲɔgɔndan fana ye tuguni. A ko a ye maa caman bila ɲininkali ni fɛn caman na, parce que hali troupe ɲɛmɔgɔw ɲɛmɔgɔli ma k'u ye a ko la. Olu ye degun ye minnu yera baara la labɛnbaw olu ta fan fɛ. Nka nin si tɛ foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la. Tumutu ka fo, denmisɛnninw ka fo, wolomasiri tabaw, u cɛ n'a muso n'a denmisɛnw minnu ye wulikajɔ kɛ nin tile 15 kɔnɔna na Tumutu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Ŋɔni kelen bɛ yen, o ye ŋɔni belebeleba ye. An b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ, olu de ka wuli k'u jɔ o la. Fala ye, o ye ASKY ye, ou bien SKY de don. SKY, u ka wuli k'u jɔ SKY ko la, u k'a ɲɛɲini. SKY kɛra pankuru jigi kɛnɛ jigi so ye an bolo bi. Fala ye, a bɛ maaw jigi tigɛ. I bɛ se k'i ka wari sara SKY de la kalo kelen, i bɛ don yɔrɔ min na, i bɛ to yen, i tɛ taa. Pankuru mɔgɔw b'u ka wari sara ka biye ta, u b'a f'i ɲɛna k'a bɔra a ma dɔgɔkun kelen, dɔgɔkun fila, dɔgɔkun saba. I bɛ kalo kelen kɛ yɔrɔ dɔw la, i tɛ taa. Maa dɔw bɛ yen bi, olu kan ka na ka bɔ marabolo dɔw kɔnɔna na, u kɛlen don ka biye ta ASKY fɛ. Dɔw fana bɛ yen, u kan ka taa Bamako dugu dɔw kɔnɔna na. ASKY ka sira foyi t'a la. Ɲɛmaaw, aw ye pankuru jigi soko kuma min, pankuru dayɛlɛ so kuma min fɔ, a ye pankuru ɲini. Nin jɛrɛ sugu a tɛ se ka kɛ ni pankuru t'aw bolo. Degun min yera pankuru ko la zen, hali o la fana sɔrɔdasiw ka fo, sabula sɔrɔdasi pankuru a ye baaraba de kɛ. Hali sɔgɔmada in na a bɛ baara la hali bi, yaasa mɔgɔw ka se ka ta ka na cogo min na. Nka SKY ko, an n'an da to o ŋɛɲɛ n'o ŋuŋu na don nataw la ka se ka o fana ɲɛfɔ. Fala, n y'a f'i ɲɛna cogo min, Buguni fɔlɔ min ye Joyila filanan ka taa Tumutu kɛ sabanan ye, Premier ministre Abulayi Mayiga ale yɛrɛ ɲɛna, a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. A ka kuma kuncɛ kɔ sa, a ko sa ko min ye biennale ye, a ka kan ko yɛlɛma ka don a labɛn cogo la. O la ko ɲɛmaaw ko san 2027, o bɛ kɛ Buguninkaw fɛ yen, san 2029, o bɛ taa kɛ Kulukoro, 31 bɛ kɛ Gawokaw fɛ yen. O kɛkun ye sa, Buguni wo, Kulukoro wo, Gawo wo, Falaw bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ k'u labɛn. Banderi taara ka di min ye Usumani Welema, général de brigade, a ko k'a labɛnnen don. Kulukorokaw fɛ yen, olu ta ye san 2029 ye, u fana bɛ k'u labɛn. Wa min ye Gawo ye, ale fana bɛna na labɛnw kɛ. Foli ni tanuni k'a ta k'a ɲɛsin maaw ma, maa minnu ye anw yɛrɛ dɛmɛ an ka nin ko in na. Fala ye, ministère de la culture, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye taa ni ka segin ko ɲuman o hukumu kɔnɔna na Tumutu kɔnɔ. Monsieur le gouverneur k'a fo, min ye président conseil régional ye, délégation spéciale Isaka Nazim, k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. An jatigikɛ ani maa min kɛra an sen n'an bolo ye, n'o ye so ye INPS directeur régional, Fala ye, an k'a fo. Ni maaw ye ɲuman k'i ye, kana ɲinɛ u kɔ. Wa an kana ɲinɛ Jara Ture kɔ dɛ, dumuni kun ka di. Hɔ, on ont bien mangé là-bas. Keba ninnu kɔni, ale ni Falaye, Vamaraw kɔni, olu ma foyi sɔrɔ. Falaye, jaabi kɔfɛ, i gɛrɛla Buguni gouverneur la, n'o ye général ye. A ye min sɔrɔ k'a fɔ, nisɔndiya fara nisɔndiya, est ce que a ma segin kuma ninnu kan siɲɛ saba? Je le répète, dɔgɔnin don sa o, an ka taa n'a ye. N bɛ Ala barika da, Ala min ye bi yira an na, Ala min y'a to an sera ka Tɔnbɔkutu sɔrɔ ka biennale 2025 Tɔnbɔkutu hɛrɛ la, ka tila k'o kuncɛ hɛrɛ la. N bɛ Ala barika da. N ye Ala barika da, n bɛ foli lase an ka jamanakuntigi ma, n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye. A ye min kɛ Mali seko ani dɔnko la, surtout ka ɲinɛ san ta k'a kɛ seko ni dɔnko san ye, mais an b'a fɔ, an b'a waleɲuman dɔn. N b'a fɔ, n b'a waleɲuman dɔn. A ye danaya min fana ta k'a da an ka mara kan, n'o ye Buguni mara ye, ko san 2027, o biennale ko ka taa kan an fɛ Buguni. Donc nisɔndiya kɔni dan t'o la an bolo. N bɛ minisiri ɲɛma général Abdoulaye Mayiga, n b'a fɛnɛ fo, n b'a waleɲuman dɔn. N b'an ka minisiri bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de la culture, Mamu Dafo. N bɛ Tɔnbɔkutu gouverneur fo, commission d'organisation n b'u fo, n bɛ Tɔnbɔkutuka bɛɛ lajɛlen fo. Depuis an nana biennale nin na, an dɔrɔn tɛ dɛ, région bɛɛ lajɛlen. Vraiment a kɛra nisɔndiya dan ye, a kɛra nisɔndiya dan ye, parce que Tɔnbukutukaw y'a jira an na vraiment an b'an ka so, an ma kɔngɔ, an ma ɲani, an ye fɛn o fɛn ɲini Tɔnbukutu yan, an y'a bɛɛ sɔrɔ, an y'a bɛɛ sɔrɔ. A dan ye sɔgɔma o sɔgɔma, an yɛrɛ tun bɛ quartier min na, Jinguɛrɛbɛ, dugutigi n'a ka conseiller, u bɛ don an kan, u n'u bolofɛnw bɛ don, dɔw ye misi d'an ma, dɔw ye saga d'an ma. Vraiment a kɛra bonya dan ye, a kɛra bonya dan ye. N'an sigira fana, an b'a lase, an b'a lase Bugunikaw ma. Vraiment an ye bonya ni nisɔndiya ni min sɔrɔ yan, dan t'a la. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la. Nisɔndiya yɛrɛ tɔ ye min ye, an nana jɔnjɔn dira an ma, jɔnjɔn dira an ma. Vraiment an t'a dɔn an bɛ min fɔ quoi, an t'a dɔn an bɛ min fɔ, tellement que an content na. An bɛ yɔrɔ min na bi, Ala de b'a dɔn. Mais n y'o de fɔ, jɔnjɔn in tɛ min kun ka gɛlɛn, o ye an ka kɛ, an ka kɛnɛ kan ani maliden tɔ bɛɛ lajɛlen, an ka se k'an ka Mali seko n'a dɔnko, an k'o yira diɲɛ la. An sera k'o min kɛ, vraiment o de ye nisɔndiya yɛrɛ belebeleba ye. Bon, n bɛ foli lase Bugunika bɛɛ lajɛlen ma, Bugunika bɛɛ lajɛlen, k'a daminɛ an ka maakɔrɔ la, parce que an ye seko ni dɔnko, an ye o mara ye, an ye an ka an ye caman kɛ Mali seko ni dɔnko la. Donc vraiment n b'an ka maakɔrɔ, n b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ni an ka maakɔrɔ fo, fɛn o fɛn ye an dɛmɛ baara in na, depuis phase locale la, ka daminɛ an ka cercle la ka na se phase régionale ma, fɛn o fɛn y'an dɛmɛ, fɛn o fɛn bolo fɛn taara an ka baara in na, vraiment n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n bɛ minnu fana y'u denw to an bolo, u kana ka na mara jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kan, vraiment n b'u fo, n b'u waleɲuman dɔn. U ni ce, u ni baraji. U y'u denw kalifa an na, u ka na an ka mara jɔyɔrɔ fa. Vraiment n bɛ lasegin k'u ye, vraiment u denw ye mara jɔyɔrɔ fa. U ni ce, u ni baraji. N bɛ an ka duguden bɛɛ lajɛlen fo, laadalatigi, an ka dugutigiw, an ka diinɛ ɲɛmaaw, an ka force vive, denmisɛnninw, n'a b'a fɔ o ma ko sifidenw ani musow, an ka jɛkulu fɛn o fɛn bɛ Buguni, vraiment ni a parce que bɛɛ de da donna baara in na, n b'u bɛɛ lajɛlen fo Buguni bɛɛ tɔgɔ la. N bɛ an ka direction régionale de la culture, an ka seko ni dɔnko direction, ani an ka direction tɔ bɛɛ lajɛlen, parce que bɛɛ de bɛɛ y'i seko kɛ baara in na, n b'u bɛɛ fo. An vraiment an nisɔndiyara, an wasara. Vraiment an bɛ Ala barika da. Tɔnbɔkutu kɔni, an ye garijɛgɛ sɔrɔ Tɔnbɔkutu la. An kɔni t'a dɔn 2027 an bɛ jɔyɔrɔ min sɔrɔ dɛ, mais min kɔni b'a an ni ka 2027, o ye vraiment Tɔnbɔkutu ye min yira an na yan, u ye min yira an na yan, bonya ni karama, u y'o min lase délégation tɔ ma, an fana b'an jija an ka se ka Tɔnbɔkutukaw ladege. Vraiment o de ye laɲini yɛrɛ, pour que fɛn o fɛn bɛ bɔ a ka so ka na Buguni san 2027, vraiment bɛɛ nisɔndiyalen ka sigi ka so, a ka kɛ kɛnɛ ye, kɛnɛ min bɛ kɛ kɛnɛ yiriwalen, kɛnɛ bɛ nisɔndiya di bɛɛ lajɛlen ma. O de ka gɛlɛn an ma. Donc vraiment an bɛna o baara min daminɛ, an bɛ Ala deli, Ala k'o baara nɔgɔya an ye. An bɛ baara deli, Ala ka baara nɔgɔya an ye. An bɛ Ala deli halisa, Ala ka baara nɔgɔya an ye. Ala kana bonya min tara ka da an kan, Ala kana an dɛsɛ a ta fanga kɔrɔla la. Vraiment an o nisɔndiya de b'an na bi. Vraiment an b'a fɔ Mali population bɛɛ lajɛlen, Ala k'an bɛn san 2027 Buguni mara kɔnɔna la, inshallah, inshallah. An t'a fɔ Ala kɔ, a bɛ kɛ Ala k'o mɛn, Ala ka ɲa ka d'an ma, Ala ka an kan bɛn, Ala ka an cɛ bɛn. Tɔnbɔkutukaw, aw ni ce, aw ni baraji. Ala ye an natɔ aéroport la, Gima de ye Buguni gouverneur ɲininka ko e ye Usumani wele Jalo la, ko ayi, k'ale Usumani wele de, ko ee, k'ale ɲɛna ko Kiledu technicien Gima national. An b'a fo min ye Tumutu ta ye baara ko a ɲɛna kosɛbɛ. Fala halisa seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na, Kakɔlɔ olu kun kɛlen don k'u ka ɲɛnajɛ belebeleba sigi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la siɲɛ fɔlɔ o y'o sigi Kayikaw fɛ yen. Ko in kun cɛra nin kalo in tile 27 Kayiba Jabate kɔnɔna na, min ye seko ni dɔnko, Kakɔlɔ ka seko ni dɔnko ko bila bɛn ni kelenya minɛn kɔnɔna na. U ye ɲɔgɔndan caman kɛ a ko kɔnɔna na, barosigiw fana kɛra ka taa se min ye soboli ma ani farikolo ɲɛnajɛ, o bɛɛ lajɛlen yera a ko kɛnɛ kan. Min ye Menaka guvɛnɛri ye, k'a b'a ɲini ekɔli karamɔgɔw fɛ halisa minnu ma segin ka taa u sigiyɔrɔw la Menakakaw fɛ yen. A ye communiqué kɛ nin kalo in tile 29 kununko, k'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen, maa maa bɛ yen n'o o kɔni ma taa yanni janvier kalo tile 5 cɛ, o k'a sɔrɔ i sera i seyɔrɔ la nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye. Ko n'o tɛmɛna, ko maa maa bɛ yen n'i kɔni ma ye, n'i ye ekɔli karamɔgɔ ye fala ye, k'i ni ɲangini min ka kan, ko o na ta ka da i kan, ka kɛ ni Menaka guvɛnɛri ale ka communiqué ye. Wolomasiri tabaw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, wulikajɔ ni cɛsiri ni waati laban ninnu kɔnɔna na sa, o kɛra yɔrɔ caman ni pankuru ye an'an ka kɛlɛkɛcɛw dugumana na. Min ye kunnasiniko sɔgɔmada joona fɛ, wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ ka yɔrɔ caman gosi fugakɛnɛ ale hukumu kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Soribugu ye, o tɛna kɛ Kita sira ye. K'u ye gosili kɛ wolo ɲininiw ni ɲɛɲininiw senfɛ kabini sɔgɔmada joona fɛ. Min ye pankuru ye, ale yɛrɛ donna kɛlɛ kɔnɔna na. Banbaanciwale juguwale kɛbaaw dagayɔrɔ caman tun bɛ yen, olu bɛɛ lajɛlen walo. Min ye Tumutu marabolo fana na, banbaanciwale juguwale kɛbaaw kɔni kun kɛlen don ka t'u bugubugu yɔrɔ caman na fala ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lere marabolo kɔnɔna na, n'o ye Lere sɛrikili ye. U y'a yira sa k'a fɔ k'u ye gosili kɛ fo Foyita kɔnɔna na, Mali ale ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ na sa. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔgɔmada fana joona fana fɛ, bolimafɛn dɔ bɛ yen ko Caterpillar fala ye, Intelitikaw fɛ yen, ko dɔw fana kun ye o, u kun y'a lajɛ k'u bɛ o fana mugu kɛ k'o go Intelite kɔnɔna na, Intakakaw fɛ yen. Nka min ye sufɛla la sa, wolomasiri tabaw sera ka wuli ka jɔ kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kama, yaasa ka se ka nin ko ninnu bali, kɛrɛnkɛrɛnnenya la mara Lere ale min bɛ Tumutu marabolo kɔnɔna na. Yen fana, u ye banbaanciwale ni wale kɛbaa caman fana bɔnɛ ka bɔ, caman faga wulikajɔw senfɛ, bolominɛnw k'olu caman kari. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa sa ko a bɛ a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maaw ka hakili sigi ni basigi kɛ u taalan ye. Armée ale labɛnnen don ka se ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin ni banbaanciwale ni juguwale kɛbaaw ma jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Sɛgɛkaw fɛ yen, n'o o ye Dɔngɔnɔ dugu kɔnɔna ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bin taara kɛ Sɛgɛ dugu kɔnɔna na, Bankas ale marabolo kɔnɔna na, min ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ kabini juma tɛmɛnen. Wulikajɔ in kɔni, a y'a to sa a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 17 waati. Sɛgɛ dugulamaw kɔni tun bɛ kɔɲɔ dɔ de la o dugusajɛ kun, n'o ani ni Noël ɲɛnajɛ. Maa 6, a yirala k'a fɔ ko olu kɔni olu fatura ko in senfɛ. Min ye ekɔli karamɔgɔ 2 ye, u taara n'olu ye ani mɔbili. Waleya in kɔni juguyara kosɛbɛ, sabula dugudenw kun hakili tigɛlen don waati min na u b'u ka diinɛ baaraw la an'u ka kɔɲɔkow la, ko nin ko in taara se u ma u ka sigiyɔrɔ ale kɔnɔna na. A kɔni a ma diya u ye, sabula a ko jatigɛ bonyana kosɛbɛ, k'a sɔrɔ basigi ni hakilitigɛ la tun b'u la waati min na nin baara in taara kɛ u ka dugu kɔnɔna na. Fala ye SNJ ale ta ko sabanan, minnu bɛ yen n'olu tɛ faso ka cakɛlaw ye, olu taara bilasira minisiri min bɛ farikolo. Ne ko biennale bɛɛ kɛra ka ban, fɔma ma sa anw fɛ Tumutu, mun bɛ yen? On sont jeunes, non? Biennale man ka kɛ fɔma kɔ dɛ. A mana ouverture la ou bien a fana tun bɛ CAN na de, parce que a ni CAN donna ɲɔgɔn na dɛ. Kun kan ka taa dɛ. Biennale kɔni kun man ka fɔ ale kɔ cogo si la. Nka baara ta na sira fɛ, maa minnu bɛ yen n'olu ye SNJ tako sabanan maaw ye, n'olu ti faso ka cakɛlaw ye, a taara olu bilasira. Maa 700, olu de kɔni jagoyalen don nin waati in na ka taa nin baara in kɛ. A bɛna fɔ sa ko min ye nin siɲɛ fɔlɔ ye u ka tako 7nan hukumu kɔnɔna na. Nin sabanan ye mun filɛ nin, n'olu ye maaw ye, maa minnu bɛ yen n'olu tɛ jamana ka baarakɛlaw ye, olu kɔni sugandira sugandili senfɛ sa, jamana yɛrɛ tali minnu kɛ o la sa. Colonel major Cɛmɔgɔ Kamara, ni ale ye centre yɛrɛ, n'o o ye SNJ yɛrɛ centre directeur ye, ka taa se commandant Sumala Tarawele ma ani maa mafalen wɛrɛw, olu farala ɲɔgɔn kan sa ka taa nin denmisɛnnin ninnu kɔni bilasirali n'u kunbɛli kɛ. Ni maa minnu filɛ nin fala ye, u taara ɲɔgɔndan de senfɛ, ɲɔgɔndan min sigira sen kan san 2023. A yirala sa k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kɔni sugandilen filɛ nin sa, u taara maa 23,539 de cɛla. U bɛ bɔ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. N'i y'a jateminɛ, cɛlakaw ye 419 ye, musow ye 281 ye. O ɲɔgɔnna ma deli ka sɔrɔ a ko la fɔlɔ dɛ. N'i ma fili, muso ka se ka 281 ma, o siɲɛ fɔlɔ ye nin ye o ka sɔrɔ ko in na kabini a daminɛna. Ɔ, ko ninnu ka danfara ni tɔw ka danfara yɛrɛ bɛna na ko o de ye u kunbɛra Bafo kan kɔnɔ so, n'o ye colonel so ye. Camp kuturu bɛɛ lajɛlen ye ale de ta ye. Falaye, SNJ ale ye bolofara dɔ de fana ye min bɛ Bafo camp kɔnɔna na ye. Wa hali sɔrɔdasiw ni polisiw mana ta, u kan ka t'u ka formation commune de base kɛ yɔrɔ minnu na, o bɛɛ lajɛlen centre centre o ɲɛmaaba, o de ye colonel Gawusu So ye, a n'a ka cɛdenw. N'i sera yen, Falaye, n'i t'a fɛ ka sɛgɛn, a i b'a fɔ ko i mago bɛ sergent Sanogo la. Ale bɛ se k'i bila ka taa Suguninkura la k'i ka taa gari ta ka na n'a ye. A bɛ tila ka bɔ tuguni k'i ka taa fo Woyowayankɔ ka taa miseli ta ka na n'a ye. Ale tɛ maa sɛgɛn quoi, a tɛ ale ale ka ɲi han. Walayi, ee ala ala k'an se Bafo don dɔ, n ka t'i di u ma yan ka na ni n yɛrɛ ye. Ko minnu donnen filɛ nin Segu marabolo kɔnɔna na Bafokaw fɛ yen, kalo 6 kalan de bɛna taa kɛ u kunna: yɛrɛminɛ, faso kanu, faso danbe dɔnni, min ye fasodenɲumanya waleyaw ye, jamana tabiyaw, sɔrɔdasiya tabiyaw, mugu bɛ ci cogo di, n kan ka n jɔ min, minɔgɔlamin, kɔngɔlamu, sunɔgɔlamuɲu, min ye kunsigi tɛ di kunsigi san kalo 12 ye, kun dilen don lelu cɛ fara muso ka. Falaye, minɛnw dilen don aw ma, n'o ye sow ye, palanw, i yɛrɛ magoɲɛminɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen don bɔrɔba kelen kɔnɔ k'o d'i ma. Fotota tɛ yen, jata tɛ yen, telefɔni tɛ yen, soma tɛ yen, maa si tɛ yen. I ni formateur de bɛ ɲɔgɔn na kalo 6 kuru kara kɔnɔna na, ko k'i kɛ maa ye, ka garisigɛ d'i ma, i ka faso faamu, i ka ko taabolo faamu. Min ye minisiri Fɔnba ye, a y'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri, k'u jija, sabula kalo 6 ka teli, a ka suma. Nka ni maa min y'a faamu k'a fɔ i nakun ye min ye, Falaye, kalo 6 bɛ dɔgɔya i bolo, sabula i b'a fɛ ka min fɛ, dɔ ka fara a kan. Wa min ye SNJ yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ye, Fɔnba ye o ɲɛfɔ nin kalanko in na, ka tila k'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye, u ka karamɔgɔw lamɛn, u ka sɔn olu ka fɔtaw ma. U taakun ye kalan ye, u k'u ɲɛsin o ma. U taakun ye baara ye, baaradege ye, u k'u ɲɛsin o ma. Maaninfinya ni adamadenya tɔbɔtɔli, u taakunba ye o ye. A y'a ɲini u fɛ fana, fɛn o fɛn bɛ yen n'u u m'u faamu, karamɔgɔ ninnu bɛ yen olu de kama, u taakun ye o de ye. Falaye, min ye Bafo k'a ye, Falaye, a hali cidennama i bɛ sɛgɛn ye dɛ. Ɛ kilomɛtiri 9, i b'o de taama yanni i ka se maaw ma. N'i donna an k'a daminɛ u ka da la ka se maaw siyɔrɔ la, kilomɛtiri 9. Ɛ e yɛrɛ k'o la, n'a fɔra k'e ka taa fɛn dɔ ta da la ka na siɲɛ 2, han. M'an ka commandant fo, n'o ye dɔgɔnɔw ka dankelen Dirisa Kananba ye. Ale fana ye Bafo camp kɔnɔna ka cɛw. Falaye, seliba dɔ de y'ale sɔrɔ yen. Ale jɔnna formateur dɔ ka saga la quoi. Ɔ ko k'a ka to saga in kunna, k'a k'a kɔlɔsi k'a daminɛ 17 heures fo 0 heure. Cɛ bɛ ka saga kɔlɔsi, o de ye Bafo diya yɛrɛ ye. U bɛna aw lakunu ka bɔ sunɔgɔ la k'aw ka taa yɔrɔ dɔ furan. Fɛn sugu bɛɛ b'a la, Falaye, nka a kɛkun ye ka se ka kɛ maa ye. An bɛ t'e fan fɛ yan'an ka don kiiri sɛbɛnw olu kɔnɔna na. Maître Mountaga Tall ka kuma b'an bolo yan sɔgɔma in na. I bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Money bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Money ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Money bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni, aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Money application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la, k'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma. Aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la. A k'a si filɛ sisan ni Sama Money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Money ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Money, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ. Falaye, an bɛ don kiiri kɔnɔ. Falaye, kabini o don ko nin kalo in tile 22, a y'a sɔrɔ e ni ne bɛ Tumutu janjo la. Kiiri daminɛna an kɔ yan. Falaye, kiiri in a tɔgɔ ye ko Paramufu. Paramutu in tɛ dɔwɛrɛ ye, ale ye pankuru feere yɔrɔ ye min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen. Baara kɛcogo ye mun ye? I bɛ pankuru san olu fɛ, u bɛna n'a d'i ma, i ka sɔngɔw n'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen fɔlen. A yera sa k'a fɔ nin waati laban in na, Mali jamana bɛ ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kɛ. E yɛrɛ y'a ye o don ko an bɔtɔ Tumutu ka na, an ni wariko ɲɛnabɔla dɔw tun bɛ ɲɔgɔn kan mɔbili kɔnɔ. U ye min fɔ an ye wariko la sisan, k'olu yɛrɛ wari b'u fɛ yen, nka olu yɛrɛ sirannen don wari ɲɛ, ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen, n'i y'a ta, n'i m'a ta yɔrɔ n'a ta fan n'a ta yɔrɔ fɔ, ni vérificateur ka mɔgɔ nana, k'u bɛ taa n'i ye. Falaye, O hukumu kɔnɔna na, jateminɛ dɔw kun kɛra k'a yira k'a fɔ sa ko min ye Paramufu ye, ko ale kɔni wari dunna ngulaki. Kiiri o de bolo sigilen filɛ nin ye fo ka na se a tile 7 ye bi ye. Nka kiiri kɛnɛ kan, jamana ɲɛmaaw ye wele bila maa minnu ma fala k'u ka n'u ɲɛfɔ, n'o ye mara kɛbaa kɔrɔw ye, olu minisiri kɔrɔw don, faso jɔyɔrɔba kɔrɔw don. Cɛna Kulubali, ale ti maa dogolen y'an ka jamana kɔnɔ. A ko ko fɛn o fɛn bɛ ka fɔ jamana fɛ fala ye, ko jamana ma dɔrɔmɛ kelen dun a la. Tile filanan ni tile sabanan ni tile naaninan na, ale y'o kuma fɔ. A ko ko fɛn min yɛrɛ bɛ ka fɔ fala ye, ko a fani feere bɛɛ lajɛlen a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali gouvernement ale ni min ye Paramufu ni ɲɔgɔn cɛ, k'a fɔ ko majɛ bɛ a la wa, ko musaka de tara wa, ko k'a fɔ ko min ye jamana ye, ko ka taa daminɛ miliyari 7 la fo miliyari 11, ko o ko jamana ye o ngalamutira ko senfɛ fala ye. Tiɲɛna, an ko ko kɔni k'o tɛ tiɲɛ ye, ko sabula fɛn o fɛn bɛ yen n'o donna nin ko in na sanni feere in suguya senfɛ, k'a bɛɛ lajɛlen kɛra ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ka yamaruya ye fala ye. Ko wa k'ale bɛ se ka min fɔ, ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen gouvernement ma bɔnɛ o la nin wari in na, nin baara in na. Ko kuma tɛ k'a fɔ ko sefa wari miliyari 7 fo ka taa se miliyari 11 ma. Tiɲɛna, a dɔnnen don kosɛbɛ musakako la han. Kabi Musa tile, tiɲɛna, ye gouvernement janjo kɛ ka Burama ka tile janjo kɛ fala ye. Maa min don transition kɔnɔna na, tuma min na Ayaw bɛ fanga la, a banna ko dɔ ma dɛ, a ma sɔn ko dɔ ma, a bɔra minisiri sɔrɔ minisiriya la fala ye. Nuhu Dabitawo, n'o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ ye, colonel major, ale fana welela fala ye. A ko k'a fɔ ko ale de donna bɛnbɛnbɛn na ka don ŋanamu ŋanamu na ka ɲɛsin faso ka fɛn ma fala ye, ko ayi, ko avion ko kuma min filɛ ka fɔ nin ye, ko k'a fɔ ko olu ni Bubu Sisew ni fɛnw ye bɛnbɛnbɛn kɛ, k'o tɛ tiɲɛ ye bi, o tɛ tiɲɛ ye sini. Wa ale daluya minnu b'ale bolo, o daluyaw bɛɛ lajɛlen bɛ yen. Pôle économique ale ka chambre criminelle spécialisée min sigilen don fala ye ko in kunna, o ye ministère de la Défense DFM kɔrɔ, n'o ye colonel major Nuhu Dabitawo wele k'a ka nin ɲɛfɔ. Ɲɛfɔli de senfɛ sa, a ko a ma bɛnbɛnbɛn kɛ, a ma bingali kɛ. Ale ye mun kɛ min ye pankuruko in na, n'o ye Embraer ye fala ye, sɛbɛn min nana di ale ma, waleya minnu b'a kɔnɔna na, ale ma dɔwɛrɛ kɛ koyi. Sɔrɔdasi ɲɛmaaw ale ni sɔrɔdasiw ka laɲini kɛra min ye, ale ye o de fɔ k'o de dankɛnɛmaya fala ye. Ja nin kiiri in yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen wolola mun na? Sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛra ka ɲɛɲinini dɔ kɛ jamana musaka minnu tununa ani jamana musaka minnu kurutu kurutula, ko maa jumɛn ye o baara kɛ? An ka minisiri min tun bɛ ji ni kuran kunna, n'o ye Binu Kamara ye fala ye, kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko komi ale de ye nin ko bɛɛ lajɛlen audit kɛ, k'a yɛrɛ na wele sa k'a ɲininka a dalakanw na don nataw la han. I ko a tununa, i ko wari ma ye, i ko ko nafolo kɛra ta fala ye. Ninnu ko ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ma tunu, olu ma dɔrɔmɛ ta. Wa olu ye min fɔ, a kɛra sariya ale jamana sugu ni wolomasiri tabaw ka laɲini kɔnɔna fala ye, ko a ka na ka nin ɲɛfɔ yaasa chambre criminelle bɛ se ka faamuyali kɛ n'a ka daluyaw ye. Seere wɛrɛ tɛ ale kɔ, ale de ye audit kɛ. Ko ni Ala sɔnna a ma, an ye kibaruya sɔrɔ cogo min dɛ, fale bɛ se ka don a la. Nka an bɛ yɔrɔ min bi, Binu Kamara k'a bɛna wele mɔgɔ ni dalilu. N'an bɔra yen, kabini san daminɛ, Mɛtiri Muntaga Tali ale y'i kɔnkɔn fa sɛbɛnw na fala ye, kiiri misɛnnin fara kiiri bulonba kan, parti politikiw cili, CNT maa fila, n'o ye Mulayi Keyita ale ni Bitɔn Mamari Kulubali ye, k'olu ye bɔnforola kuma minnu fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ, ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ wolomasiri tabaw ka gun kan, hali Alifa Yaya olu ka kow. Mɛtiri Muntaga Tali a ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Nka kununko fala ye, kiiri kɛnɛ kan, ko kiiritigɛlaw cybercriminalité la ko kiiri yɛrɛ, kiiri banna k'a sɔrɔ kiiri ma sigi. Hakɛ min dira baara kan ka k'o kɔnɔ, k'u bɔra o hakɛ kɔnɔ, ko kiiri binna. Ɔ Mɛtiri Muntaga Tali ale ye kumakan dɔ ci an ma kununko ka ɲɛfɔli k'an ye, an ka jɛ k'a lamɛn. Ko ni mɛtiri wulila k'i sen don a la, fo ka taa se jalakili minnu tara ka ɲɛsin a ma, an ka droniw karila, Mali taara Nations Unies na, nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen, min ye ba Muntaga ye, Segukaw ka Muntaga, a ye min fɔ, an ka jɛ k'a lamɛn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. An badenw, layidu ye juru ye, a timɛni ye hɔrɔn ma wajibi ye. Ne de ye layidu ta ko kiriko minnu bɛ yen waati ni waati. N bɛ a taabolo yira malidenw na. Bi masala bɛ boli o kan. Diyaɲɛ ma an don nin kiri ninnu na, fɛn ɲini ma an don a la, tɔgɔ ɲini ma an don a la, fɛn kelen dɔrɔn wa, Ala y'o seere ye. Jamana marabaaw, u k'a faamuya k'a fɔ mara a taabolo ɲuman, a sabatili, basigi jamana kɔnɔ, o bɛ tɛmɛ sariya lakilenni de fɛ. Bi an da bɛna se kiri duuru ma. A fɔlɔ, depite bulon min sigilen don furancɛ fanga in kɔnɔ, n'a bɛ fɔ a ma ko CNT, o maa fila kirilen don. Kiri in ma daminɛ bi. Hakili jiginna teliya la, Bitɔn Kulibali, Mulayi Keyita, olu de bɔra ka dansago kumaw fɔ, ka dɔgɔyalima kumaw fɔ, ka papali kumaw fɔ. Sariya kɛlen bɛ ka nin bɛɛ kɔn. Kuma taara ka taa n'a ye kiribulon na. An selen, an taara procureur fɛ yen fɔlɔ ka plainte kɛ. N b'a dɔw fɔ tubabukan na ka se ka faamuya. Plainte in ye kalo 3 de kɛ, ta ma bɔ, sisi ma bɔ. Sariya la, n'o kɛra, i bɛ se ka jɛn plainte kɔ ka taa tigi sama ka n'a jɔ kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ. An y'o kɛ. O kɛlen, kuma fɔlɔ min fɔra an ye, ko an ka 5,1 miliyɔn sara yanni kiri ka daminɛ. An ko a man nɔgɔn, nka an b'a kɛ. Ala ye an dɛmɛ, an y'a kɛ. Kiri don, ɔtɔburu kalo tile 2, kiritigɛlaw u y'a bɔ u yɛrɛ la ka kiri bila novanburu kalo tile 27 la. O sifa la, se tɛ avocat ye k'a fɔ a don ka jan wali a don ka surun. N'a kɛra dɔrɔn, i b'a fɔ i y'a mɛn, i bɛ foli kɛ, i b'i kɔ don. Bi, desanburu kalo tile 29, an welela, an taara, an ye kuma dɔ mɛn. A maa ɲɛna k'i ko dɔn bɛ ko bɛɛ dɔ tɛ dɛ. An nana min mɛn, ko kiritigɛlaw yɛrɛ ye kiri bila don min na, ko ni kiri bilala o don na, ko a tɛ se ka kɛ bilen, k'o don ka jan, ko bari kiri bɛɛ ka kan ka kɛ kalo kelen kɔnɔ. Ɛ, an ko an m'a fɔ aw k'a bila a la, anw tɛ se ka aw bali ka a bila a la. Aw y'a bila a la ko a bɛ se ko la, aw bɛna nin fɔ anw ye bi. Aa, nin faamu man di dɛ. Wa nin man ɲi jamana kɔnɔ, nin man ɲi kiri la, bari a b'i n'a fɔ birifini dɔ de b'i fɛ ka ta ka da maa dɔw kan, maa dɔw ye. An ko nin ko in ye yɛlɛko ye wa nin ye kasiko ye de? Nka an ko an ka nin kuma bila yan, baasi tɛ. Nka an ma sɛgɛn, an ma ɲina, an t'a bila. Mun na? An bɛ fɛ an ka jamana kɔnɔ, sariya jɔyɔrɔ ye min ye, o ka lawaleya waati bɛɛ la. Jamana ka mara sariya kɔnɔ, o tɛ fɛn ye mɔgɔ bɛ taa min delili kɛ. O ka kan ka bɔ marabaaw yɛrɛ la ka na. O tuma na, anw ma bɔ sariya kɔ, an tɛ bɔ sariya kɔ. Wa insha Allah, sariya in a bɛ lakilen an ka Mali in kɔnɔ. Baabu filanan, o bɛ boli Musa Mara kan. Musa Mara, a fɔra ko a ye sɛbɛn min bɔ ka bila, nani t'a la, kuma gɛlɛn t'a kɔnɔ, ko a ka san kelen kaso kɛ, ko kalo 6 o bɛ juru don a la, a bɛ kalo 6 kɛ kaso la. An ko an ma sɔn. N'i ma sɔn, i bɛ mun kɛ? I b'i d'appel de kɛ. An y'o kɛ. Ni Ala sɔnna, Janvier kalo tile 19, a kuma bɛ taa bɔ ka bin kokura cour d'appel la. Ala k'o don yira an na. Babu sabanan, o bɛ boli partiw cili ko kan. I y'a dɔn, an kun taara kiriso caman na. Laɲini tun ye mun ye? Kiriso kelen ka sɔrɔ min b'a fɔ ko sɛbɛn in a bɛ taa kiriso sanfɛ ta la, n'o ye cour constitutionnelle ye. O fɔra sisan, dossier bi sira fɛ ka taa cour constitutionnelle la. N'a sera yen don min na, ani min bi kɛ o ko tɔ kɔfɛ, o tɛna dogo maa la. A bi kunnafoni sɔrɔ inshallah. Sɔrɔdasi minnu minɛna kɔsa in na ka u bɔ sɔrɔdasiya la, an ko an ka laɲini o la, o ye ko fila ye. N'i ye maa minɛ k'a don kaso la, a kɛra kaso o kaso ye, wajibi don a sagola dɔgɔtɔrɔ, a n'a sagola avocat, a n'o ka ɲɔgɔn ye, dɔgɔtɔrɔ k'a ka bana lajɛ, avocat k'a a jukɔrɔma don don. O ma kɛ, an ko an b'o nɔfɛ. Filanan, n'i y'u gɛn ka bɔ sɔrɔdasiya la ka fini bɔ u kan na, u kɛra mun ye? U kɛra sivili ye. N'u kɛra sivili ye, marakun jumɛn b'u la sɔrɔdasiw marayɔrɔ la? U bɛ taa mara sivili de marayɔrɔ la. U ka hakɛ ye min ye, o bɛ jira u la. An ye baara kɛ o fana sira kan nin yɔrɔ in, n'o y'u ka hakɛ ye, o ka lakilen, o ka di u ma. Na sɔrɔdasiw ta kɔfɛ, gendarme colonel dɔ fana bɛ yen, Alpha Yaya Sangare, o fana nana gɛn ka bɔ gendarmeya la. A minɛnen don nin y'a kalo 21, dɔɔni de b'a jɛ san 2 la. An taara cour suprême la ka taa fɔ olu ye ko sariya bɛ olu wajibiya, ni maa minɛna a ma kiri, wajibi don a ka bila, wala a ka kiri, wali a ka bila. Kalo 21 bi, sariya ko de a ka bila. An nana ɲini u fɛ u ka jɔ u jɔyɔrɔ la, u k'a fɔ a ka bila. An b'o fana jaabi kɔnɔ. Nin ye kiriw bɛ yɔrɔ min na bi. Nka n'i ye kuma ta, yanni n ka bɔ a la, kuma dɔw bɛ yen, ɲininkali dɔw bɛ yen, a ka ɲi k'olu jaabi. Maa dɔw ye ɲininkali kɛ ko mun na an ka gouvernement ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na Nations Unies na, ne da ti don o la. Mun na ma wuli ka taa avocaya kɛ minnu ye marifa ta jamana kama, olu ka ko la? Mun na Algérie y'an ka drone bi, ma avocaya k'o la? Nin bɛɛ jaabi ka nɔgɔn. Avocat tɛ se ka wuli a yɛrɛ ye ka taa da don ko la ka sɔrɔ a ma bila a la, ka sɔrɔ a ma ci. N'i y'o kɛ, i bɛ ɲangi. Min ye Mali ni Faransi ta ye, o tɛ kiriko ye bi. A bɛ fɔ min ma ko diplomatie, a b'o de la. Kiritigɛla da t'a la, avocat da t'a la, u da tɛ se ka don a la. Ni Mali yɛrɛ y'a bolo sin maa minnu ma ko nin ye ne ka ambassadeurw ye, wali nin ye ne ka cidenw ye, olu dɔrɔn de da bɛ se ka don. Minnu ye marifa ta, o ye marifa ciko kuma de ye bi, o tɛ kiriko kuma ye. Avocat jumɛn da bɛ se ka don na bi? I bɛ t'u kiri yɔrɔ jumɛn? I bɛ wele ka taa kiritigɛla jumɛn fɛ yen? Marifa bɛ dɔw bolo, marifa b'an ka sɔrɔdasiw bolo, o tɛ avocat ko ye. Min ye drone ko ye, Mali taara ni Algérie ye diɲɛ kirisoba dɔ la. A taatɔ, a bolo maa minnu bɛ se ka a dɛmɛ, a y'olu de yira. U taara, mɔgɔ m'an wele, mɔgɔ m'an ɲininka, maa m'an ci. N bi segin a kan, n'i wulila i yɛrɛ ka t'i da don a la, i ye sariya sɔsɔ, i bi ɲangi. Ne tɛ fɛ ka don ɲangini ko la. A laban ye mun ye? Ko yali avocat wali civil da bɛ se ka don sɔrɔdasi ko la ni sɔrɔdasi dɔ minɛna wa? O jaabi fana ka nɔgɔn. An ka sariyasoba, n'o y'an ka constitution ye, an bi UEMOA min kɔnɔ, n'an ka wari bi dilan yen de, Sariya yɛrɛ bɛ boli ni siraba minnu ye, kirikɔrɔ minnu tigɛra, olu ko wajibi bilen, n'i ye maa minɛ ko a ye kirimu de kɛ, kirimu ye mun ye? Joliko wali ko jugumanba, wajibi don avocat ka k'a kɛrɛfɛ. Hali n'a ko a t'a fɛ, hali n'a ko a t'a ta, wajibi don gouvernement fɛ a ka dɔ ta ka d'a ma. N'o ma kɛ, kiri tɛ se ka kɛ. O de y'a kɛ ne kelen tɛ dɛ, avocat caman da bɛ nin ko ninnu na, sariya lakilenni na. N bɛ aw fo ka kulomajɔ la. Hakilila dɔ faamuyara nin ko in na. Hakɛto b'a kan. Salallahu alaihi wasalam. Tajiko, o kɛra an taabolo ye fala ye. Kitakaw ko denmisɛn dɔw bɛ, olu baara tɛ foyi ye ka taji suɲɛ kɔ. Sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw senfɛ, a yira k'a fɔ sufɛ ni maa ninnu, n'o ye denmisɛnninw ye, station minnu bɛ Kitakaw fɛ yen, u bɛ tile bɛɛ lajɛlen, su bɛɛ lajɛlen kɛ ka t'u kɔngɔn fa yen tewu. N'u y'o fa k'o pan tuma min na, min ye 20 litres bidɔnw ye fala ye, o kelen de bɛ taa feere tuguni an ka dɔgɔkɛnɛw kan Kita n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Maaw kɔni kamana gannen don, ninnu bɛ se ka nin kɛ cogo di? Maa si tɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri k'a ko la. Sijo Tamani ale ka laseli don sɔgɔmada in na ko Kita denmisɛnnin caman bɛ yen bi, k'olu kɔni donnen don taji feere la. Min ye Waliyakaw fɛ yen, Waliya ale bɛ Bafulabe fɛ, fara ɲɔgɔn kan kɛlen don ka se ka kalan kɛ denmisɛnw kunna, min ye fasoden ɲumanya kalan ye. Nin kalo in tile 27, baaraw olu daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnen na Waliya komini kɔnɔna na, Bafulabe marabolo la. Denmisɛnnin 100 ka bɔ Waliya yɛrɛ kɔnɔna na, olu de kɔni kan ka kalansen in kɛ. A yira sa k'a fɔ ko min ye a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye dugudenw ye, min ye faso baara baara kɛcogo ye, k'olu ɲɛf'u ye. Baara in sigira sen kan sa jɛkulu fɛ, jɛkulu min n'o o ye ɲɛta kalanko la an ka jamana kɔnɔ. Musaka o bɔra FAMOC ale yɔrɔ, ale ni Danimarikaw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛsira ɲɛnabɔ minisiri, olu de ye musaka di baara in ka se ka kɛ ka tɛmɛ FAMOC ale fɛ. Fala ye, Nizeriyakaw fɛ yen, min ye ngilɛw ka bɔkisukɛla belebeleba dɔ, n'a si bɛ san 36 la, Anthony Joshua, ko ale kɔni sen yera accident dɔ la ka bɔ min ye Ibadan ka na Lagos, Nizeriyakaw fɛ yen. Kamalen yɛrɛ kɔni a joginna dɔɔni, nka maa fila o tora accident in senfɛ, sabula a ka mɔbili min kɔnɔ, mɔbili nana kamiyɔnba dɔ de dasi kaki ka t'i yara yen. Maa fila minnu tun bɛ dɔ in kɔnɔ sa, olu kɔni olu fatura. Min ye bɔkisukɛla in yɛrɛ sa, n'o ye ngilɛw ka bɔkisukɛla ye, ale kɔni joginna dɔɔni. Libikaw fɛ, san 14 u ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ datugulen kɔfɛ, fala ye, dugudenw k'a dayɛlɛla ko Tiripolikaw fɛ yen, n'u y'u ka musée ye. Musée in dayɛlɛlen ko fɛnkɔrɔ fɛn b'a kɔnɔ, foyi ma k'a si la. Yɔrɔ yɛrɛ maracogo ɲɛlen don, minɛn kelen tɛ yen ko maa y'o suɲɛ ka taa n'o ye. Ala ni wolomasiri tabaw olu ka lakɔlɔsili fɛ, Allemagne gouvernement ko a bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin a ka wolomasiri tabaw ma. Fala ye, a dɔw bɛ yen k'olu ye wara baara dɔ kɛ, u ka parachutisiw sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra sa k'a ye k'a fɔ olu kɔni ye ko kuntan dɔw kɛ, min ye ja dɔw ye, olu ta dɔrɔgu o yera u bolo. Wa min ye fanga sinamatɔn, min fanga min bɛ fanga la, o sinamatɔn baarakɛlaw, olu n'u ka bugunnatigɛw, k'u bɛ k'olu yanga fan bɛɛ lajɛlen fɛ, k'a yira sa ko sɔrɔdasi ka baara t'o ye dɛ. U y'u kɔni maa minnu y'olu kɛ, u y'olu kɔni kɔn kosɛbɛ nin waleya kɛlen nin na. Ukraine ni Irisi ka kɛlɛ halisa bɛ komi na, o ma ban fɔlɔ. Kununko ntɛnɛn, a yira k'a fɔ ko Ukrainekaw drone 91 Vladimir Siso fala ye, n'o bɛ Novgorodkaw fɛ yen, k'u tun b'a fɛ k'o bɔ baara la koyi. Min ye Irisilakaw ye, u ko nin bɛɛ kɛkun kun ye min ye, olu ka se ka segin u kɔ, u ni Ukraine ka kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min. Min ye Irisilakaw ye ka taa se Amerikɛnw ma, u ko ko nansaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu, n'o ye Union européenne fala ye, o bɛ ka min fɔ ko kɛlɛ in ban sira, k'o t'a ban sira ye, k'o ye ka dɔ fara a kan de ye. Amerikɛnw ni Irisiw bɛɛ lajɛlen kumakan kɛra u ye sigikafɔw olu senfɛ. États-Unis kaw fɛ yen, fala ye, kununko ko min ye Donald Trump ka fanga ye, dolari wari miliyari 2, k'a bɛn'o de di baɲumankɛtɔnw ma ka tɛmɛ Nations Unies fɛ. Ko n'i ye musaka in jateminɛ sa, k'a ka dɔgɔ kosɛbɛ, sabula san tɔw la, min ye Amerikɛnw bɛ min di, a bɛ taa se dolari wari miliyari 17 ma. Ko fila dilen, ko Trump t'a fɛ a ka wari ka don ko la, ko min bɛ taa wolo fɛnw na, fɛn minnu ni maa si tɛ a ɲɛdɔn an ka jamanaw kɔnɔna na. Tungaranke maa 3000 O de fatura san 2025 kɔnɔna na Espagne. Ale sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'o fɔ. Baɲumankɛ minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ tunkarankew ka ko ɲɛnabɔ Espagnekaw fɛ yen, u ko k'o jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɛmɛnenw ta kan, ko sabula ko sen ko maa caman bɛ taa pankuru fɛ, u b'u sen bɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na. Nin bɛ dan sigi min ye kɔkan kibaruyaw la. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ, an bɛ don ale kɔnɔ sisan, n'o ye CAN 2025 ye. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw, aw bɛ Falaye, Coupe d'Afrique kɛnɛ kan, kununko ntɛnɛn, Mali a ye a ka papiye sɔrɔ min b'a yamaruya a ka to tulon na hali bi. Ani Kɔmɔri tun bɛ ɲɔgɔn na, min ye miniti 95 tɛmɛnen n'a farankanw 0-0. Kabini anw dara, an ma maa ci, maa man ci, bɔko saba 0-0, siɲɛ saba. Falaye, 1-1 ani Zambi, 1-1 ani Marɔku. Kunun ta kɛra 0-0 ye ani Kɔmɔri. Kɔmɔri min n'an y'a ba de bɛ dasi siɲɛ fila tan ni segin la, an dɛsɛra a la Coupe d'Afrique kɛnɛ kan. Falaye, min ye Dudu Ayidara ye, n'o ye Amadu Ayidara Dudu ye, sanga 90 89 na, Falaye, ale min yɛrɛ donna ntolatan kɔnɔna na, u ye carton rouge d'a ma k'a sen kɔrɔtara kojugu. Mali kuru saba, anw kɔni an bɛ Marɔku kɔfɛ, kuru 7 b'o bolo. Ni Ala sɔnna a ma sa, anw ka jɛkulu maaw, an n'an ta n'an bila dɔn bi, sabula groupe C, n'o ye Nizeriya ka groupe ye, Tunisie ka groupe ani Uganda ka groupe, olu ta n'u bila o n'o olu min bɔra o kɔnɔna na, an na se k'o dɔn. Min ye an ka samatasɛgɛw ye, n'i ye ko in ta k'a jateminɛ, Falaye, an kɔni kun kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ yaasa an ka se ka se jɛkulu in tako filanan kɛnɛ kan. Nka min ye nin ko ye, a kɔni taara k'an bolo dan. Kunun ntolaci minnu kɛra sa, n'i y'olu ta k'olu jateminɛ, jamana minnu bɛ yen bi n'olu ka biye sɔrɔ ka ban, o ye Maroc ye, ale b'anw ka gurupu kɔnɔ. Mali, anw ye filanan an ka gurupu kɔnɔ. Egypte, gurupu B kɔnɔna na, ale ye fɔlɔ ye. Min ye Afrique du Sud kɛra filanan ye. Nigeria, kabini don ko olu kɔni y'u ka biye sɔrɔ. Falaye, Algérie fana y'a ka biye sɔrɔ, olu fana qualifiélen don, olu de kɔni bɛ huitième de finale la fɔlɔ. U sigilen don ka mun kɔnɔ sa? O ye Benin, ale n'a ka kuru saba, Mozambique n'a ka kuru saba, min ye Sudan n'a ka kuru saba, Angola fana kuru fila b'ale bolo. Ko ninnu na kɛ meilleur troisième yɛrɛ, Falaye, nin waati in na fɔlɔ. Ɔhɔ, kuma tɛ Angola yɛrɛ, ale bɛ duguma. Meilleur troisième minnu garisɛgɛ bɛ se ka bonya o la, o ye Benin ye, Mozambique, Sudan ale ni Angola, kuru fila de b'ale bolo. N'o tɛ, tɔ bɛɛ lajɛlen ye kuru saba saba ye. Bi sa, ntolatan minnu bɛ yen, Falaye, nɛgɛ kanɲɛ 17 waati, Nizeriya ni Uganda bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O wagati kelen fana na, Tanzanie ani Tunisie, ni min ser'o la, o de ni Mali bɛ bɛn. Tanzanie, Tunisie, o seba n'anw bɛ bɛn. Falaye, nɛgɛ kanɲɛ 20, Nanga Def ale ni Vodu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, n'o ye Benin ye. Botswana ani RD Congo, olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21. Ni Ala sɔnna a ma sa, min ye Mali ye, ale ka ntolaci wɛrɛ, o ye janvier kalo tile 3 ye. Janvier kalo tile 3 in, Tanzanie ale ni Tunisie ni min gagnera, an n'o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye huitième de finale la. Falaye, an ka balontan kɛra yɔrɔ min kunun, an bɛ jouer o yɔrɔ kelen fana na tuguni, n'o ye Casablanca fɛ yen, nɛgɛ kanɲɛ 19 waati. O la sa, an kun ye jeu sigi sen kan, Mali Kɔmɔri, Kɔmɔri Mali, ko jɔnni ye se sɔrɔ? Falaye, ɔ an y'a ye k'a fɔ maa 700 minnu ka message nana SMS fɛ an ka téléphone numéro kan, maa 700 la, maa saba olu ka jaabi de ɲɛna ni bɛɛ ta ye. O la sa, maa fɔlɔ min ka nimoro nana, n'o pere jaabi bila, 2000 y'ale ta ye. Yaasa ka se ka maa tɔ fila olu la nisɔndiya, 1000 kelen bɛna ci olu fana ma. Donc jeu wɛrɛ a bɛ sɔn ka kɛ k'a kɛ huitième de finale match bɛɛ lajɛlen, n'Ala sɔnna ma, ntolaci nataw la. Donc nin kɔni, an bɛ yɔrɔ min na sisan, maa min bɛ yen n'o o ka nimoro fɔlɔ nana, Komi nimoro ti fɔ kɛnɛ kan sisan ka kabaya kɛ APDPw ni données à caractère, a ko ka ca fala ye. I bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kiri la fu. I sigilen dɔrɔn ko monsieur, ko huissier, ko mun, ko aa, ko cybercriminalité. Ɔ, i bɛ taa, ɔ, k'i ye cɛ journaliste ye fala ye. U k'u hakili to fɛn damadɔ la nin wagati in na. N'u ye mɔgɔ mɔgɔ bugunnatigɛ sɔrɔ, a ka sɛbɛn, a ka nimero, a siyɔrɔ, a ka ko bɛ fɛn mun kan, aw kana bila aw ka pagew kan. O ye fɔlɔ ye. Filanan ye mun ye? Passeport, carte NINA, carte biométrique, a publieli, journaliste k'a dabila. Sabanan ye mun ye? Fɛn o fɛn bɛ yen n'i t'a faamu, ni mɔgɔ bugunnatigɛ sɛbɛn don, APDP maaw wele, i ka faamuyali k'a la. N'i ye journaliste ye ou bien i bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, i ka faamuyali k'a ko la. Ɔ, n'i y'i ta maaw fɛ, maa minnu bɛ yen k'olu tɛ jate la, a a kɔni na kɔni, i bɛ se ka degun sɔrɔ a la. Donc sɔgɔmada in na ta, an b'o jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo fala ye. An yɛrɛ ka polisi kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu b'an yɛrɛ ka da la ye, n'o ye sergent chef Kante a n'a ka cɛdenw, k'an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ndolati kɛnɛ kɛrɛfɛla la, k'olu fo. Sinayogo, ale fana ye polisi ye, an b'a fana fo Tumutu kɔnɔna na. Polisiw ka ɲɛmaaw fala ye, wolomasiri tabaa bɛɛ lajɛlen, k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Baku Kante, k'a ni sɔgɔma monsieur le gouverneur, contrôleur principal de police don, ale de ye Tumutu gouverneur ye. K'u bɛɛ lajɛlen k'u ni cɛw ni baraji, k'an k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ la. I yɛrɛ ye Keyita, Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw ta la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka batokɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma, o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw, olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani batokɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ, o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.